akuma bolo sɛbɛla de an ka dɔ fara kan mais kuma dɔ fɔ an ka seli sɛbɛlama kɛ seli min bɛ ni nɛ farikolo ani dusukun bɛ ɲɔgɔn fɛ mun na an ka mo de ma al khushu' fi salah an ka jija kana n'o de mais an ka fara ghafla ma fi salah n'o ye jumɛn i jɔlen don seli la i t'i yɛrɛ kalama cɛ o dabila dɛ maa min ye salon tafsir suit ɲɛ sunkalo tafsir qad aflaha al mu'minun o tafsir suit o tigi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n bɛ ka kuma min fɔ a ye seli la na seli sɛbɛlama na a fara seli min n'i bɛ ka kɛ i b'a kɛli i yɛrɛ kun de i ni maa jɛ tɛ n'i y'a kɛ mal ko seli bɛ kɛ k'i danga de mais n'i y'a kɛ bien seli bɛ duwawu de k'i ye ko duwawu de bɛ fara fara fo ka kanda d'i ma ka bɔ ala yɔrɔ mais i kɔlɔsi i yɛrɛ la a ye seli kɛ ni sɛbɛ ye ka kalan kɛ ka dafa ka ruku kɛ ka dafa ka sujudu kɛ ka dafa a ye seli ka ni sɛbɛ ye cɛw a ye misiri matarafa cɛw a ye misiri matarafa silamɛkɛ seliyɔrɔ ta ka sɔgɔn n'a ye silamɛkɛ ɲuman seliyɔrɔ ta ka sɔgɔn n'a ye ni welekan fɔra ko hayya ala salah wallahi malo i ka taa ala ka welekan jaabi mais kana fɔ n'o k'a bɛɛ ye kelen cɛ nin bɛɛ tɛ kelen ye dɛ est ce que aw tulo b'a la cɛw bɛ ka nin de fɔ ɲɔgɔn ye kuma bɛɛ cɛ a bɛɛ ye kelen a bɛɛ tɛ kelen ye dɛ n'i y'a fɔ n dɔ ye k'i ka miiri dɔrɔn ko ne yɔrɔ dɔ bɛ yen ko n'i ye fɛn dɔ feere nin b'i bolo n'i y'a feere yan 1000 don n'i y'a feere 1000 mais n'i y'a feere yan 227 non an ka ɲɔgɔn ɲininka parce que comme an bɛ wari de kan mɛn an tɛ baraji kan mɛn dɛ n t'a dɔn n'a y'o jateminɛ mɔgɔ tɛ baraji kan mɛn n bɛ sɛbɛn de fɔ ye i b'a fɔ ni mɔgɔ ye ko nin b'i ka baraji jidi mɔgɔ tɛ foyi ils sont insensibles mais n'i ko n'i ye nin kɛ to k'i ka wari bɛ jidi an m'o jateminɛ hali muru a ye aw delila ka mɛn jɔn a bɛ fayida dala mun mɛn i b'a mɛn fayida min na ko n'i ye nin kɛ ko nin b'i ka baraji jidi o fayida tɛ marché o mais n'i ko n'i ye nin kɛ n'o i bɛ kɛ milliardaire ye n'i ye nin kɛ c'est à dire an bɛ matériel dɔrɔn de faamu quoi an tulo b'o dɔrɔn de mɛn o de y'a to n y'a di ni nin chemin ye n'i y'a feere yan 1000 n'i y'a feere yan 227 a ye n jaabi kɛ ni jɔn a ye maa kelen fɔ n ye diɲɛ kɔnɔ mun bɛ sɔn k'a feere yan i t'o maa sɔrɔ dugukolo sanfɛ walahi a tɛ sɔn fiyewu fɛn kelen n'i y'a feere yan 1000 n'i y'a kelen feere yan 227 i tɛ cɛ si sɔrɔ i tɛ muso si sɔrɔ dugukolo sanfɛ yan min b'i lamɛn o la a bɛ n'a feere yan mais subhanallah misirila taga daraja la dɔgɔmalen y'o de a y'a lamɛn dɛ a la dɔgɔyali o y'o de i ma foyi sɔrɔ misiri seli la o ye daraja 27 min dir'i ma o ye i ma foyi sɔrɔ sinon ka kɔn ye i taamatɔ ye sen hakɛ min da i ye paɲa hakɛ min da k'o darajaw compter k'o yafa o jurumu binni i dontɔ misiri kɔnɔ k'i ka jurumu b'i kaana i n'a fɔ fini n'i bɔra k'a bila 0 la ka tila ka depi i bɛ don misiri kɔnɔ dɔrɔn mɛlɛkɛ bɛ salatu daminɛ i kan i bɛ don misiri kɔnɔ misiri kɔnɔ kana dikuru kɛra i k'i sigi dɔrɔn i kɛlen ka misiri fɔ k'i sigi kana foyi kɛ i ma kunne ko mɛlɛkɛ bɛ ka duwawu de k'i ye a tɛ kɔtigɛ e cɛ e ka diɲɛ o bɛɛ kɔ kana seli alimami kɔfɛ 27 garantilen don wa i yɛrɛ ka seli fana khushu ala sira min b'i la ka seli la o baraji kɛrɛnkɛrɛnnen fana dilen i ma wa mun ka bon n'o bɛɛ ye n'i dusukun nɔrɔla la k'a dɔn a dɔn n'i dusukun nɔrɔla misiri la ko i bɛ sira kan sira min b'a to lahara jɔba don na don min na adamadenw bɛ jɔ 50,000 sana san 50,000 ko larusi suma kɛra nin yɔrɔ ye misiri kama wa ala kalila tuguni ka fara o kan ko hali ka sirato tigɛli ko dɔw bɛ don misiri kɔnɔ ka sirato tigɛ de misiri bɛ tɛmɛ n'o ye de sirato kan subhanallah e bɛ sɔn ka to e bɛ sɔn k'i ka dɔn ko ninnu bɛɛ ye kelen e ni ala cɛ ninnu ye kelen cɛ ninnu tɛ kelen ye dɛ n balimakɛ n'i tɛ seli misiri la seli daminɛ a daminɛ bi misiri seli daminɛ bi misiri seli a daminɛ n balimamuso n'i b'i cɛ fɛ yɔrɔ musow k'u cɛ motiver hɛrɛ baara la den ninnu bɛ ka nafa dɔ sɔrɔ a la kuma in b'aw tɔɔrɔ mɛ tiɲɛ de don ni mun cɛ bɛ to ka seli ɲɛkɔrɔ la dɔrɔn ka 1 million d'a ma 20 millions d'a ma dɔrɔn wa k'i ka seli ma fini dɔrɔn o tɛ defo y'a cɛ ka la dɛ a da o kuma la dɛ o tɛ defo foyi y'a cɛ la e cɛ tɛ wuli ka fajiri seli a tɛ taa misiri la yɛrɛ et tu es là tranquille dalen don i lafiyalen don tant a ye 20 millions d'e ma ka ban o de tɛ tiɲɛ a bɛ tan de koyi mun b'a cɛ la gosi fɛn na dɔrɔn o y'a sɔrɔ non a tɛ ka hali o kelen de b'an baw la koyi musokɔrɔbaw fɛnɛ a y'a remarqué mun cɛ ni mun y'a dɔn
k'i bɛ si i kun fɛ n'i sira i kun fɛ ka na so i muso bɛ taa kasi a ba fɛ i ba fɛ a ma siyan koyi a ma siyan a taara yan fɛ a bɛna an sɔrɔ yan n'a nana dɔrɔn ka bɔ weekend na dɔrɔn chaque fin de weekend a bɛ na dɔrɔn wari foyi ma di ba ma 500 000 sinon 1 million 2 millions maa n'i ta ye bɔ duwawu ɲɛ dɛ bɔ duwawu ɲɛ sisan nafolo kɛra kabako ye dɛ kiri tɛ yen tuguni dɛ n'i b'i ka furu fɛ hali k'i makun sinon kiri i ta ka di ka tɛmɛ i mago sa ka di ni nin ko bɛɛ den bɛ min kɛ ba ka sira foyi t'a tant que 2 millions 20 millions millions bɛ ka bin tabali sanfɛ o de la musokɔrɔba dɔw bɛ yen compte t'u bolo banque la mais attention dɛ tiɲɛ wa nkalon ayi non